sira fɔlɔ i ka jelimuso bɔra dɛ Watkam kabako ka saki fa ka n'i sigi ni wari ye k'a bɛɛ ni ka taa so dugu jɛra o juguyara o bɛɛ lajɛlen jelimuso fɛn sɔrɔla ka ca nka fɛn bɔla o man ca Badara Alude ɲɛbɔ ɲɛna jeli hɔrɔnmuso i ɲɔgɔnnaw cɛla i ye ɲɛbɔ ɲɛna de kɛ awɔ i ka Kuyatɛmuso de ko ten i ɲɔgɔnnaw cɛla i ye ɲɛbɔ ɲɛna de kɛ ka balina kɛ Dakabanaden Fine Moribo de ye Dakabanaden de ye sa k'i jɔ a ka ca heure fila i b'a la ka wari bɔ ba kɛmɛ miliyɔn 40 o kɛra kɔɲɔ don dugu jɛra an bolo k'a banna ja ma daminɛ fɔlɔ ala ɲama jaraden ala ye min dɔ de wasara sira ni nafa caman sira min nɔfɛ tagama tɛ haramu ye ayi n'i tugura mɔgɔ kɔ mɔgɔ min t'i fɛ a tɛ se k'i sɔn o de nɔfɛ tagama ye haramu ye Binɛti den ani Jelika den ala ani Lamini Kuyate den i nɔfɛ tagama tɛ haramu ye dɛ Colonel Buba den barika 2,100,000 dakuru ɲɛ 1 o dalen don 1,000,000 kan o dalen don sanu bilen kan fɛn min ka bon o de ka girin ayi a dɔnna ka ban min ye min ye bɛɛ y'o dɔn mɔgɔ tɛ touché la tuguni o banna pewu Jabate trophée tigi taa n'i ka trophée taa n'a ye mɔgɔ si tɛ se k'a minɛ i na Jabate kabako